Ko min ye takbiratul ihram, o ye mun ye? Kabaru fɔlɔ, n'i bɛ don sali la, kabaru fɔlɔ, k'i tɛgɛ fila kɔrɔta kabaru fɔlɔ nɔfɛ, sunna don ou bien wajibi don? Kabaru fɔlɔ in yɛrɛ kuma tɔ ka dɛ, o ye urukunu de, o ye sali jɔsen de. N'i ma kabaru fɔlɔ kɛ, i ma don sali la, kuma t'o kan dɛ. Maana k'i bolo fila kɔrɔta kabari fɔlɔw nɔfɛ, o bɛ cogo di? Sunna de don. Bolo fila k'a kɔrɔta kabaru kɔlɔw nɔfɛ, bolo fila kɔrɔtali ye sunna de ye, o tɛ wajibi ye. O bolo kɔrɔta ye sunna ye sali la yɔrɔ naani. Kabaru fɔlɔ, n'i b'a kɛ k'i bolo fila kɔrɔta k'o bila i kama hakɛ la ou bien tilo fila hakɛ la, sunna don. Nin ye yɔrɔ fɔlɔ ye. Yɔrɔ filanan, ni kalanna, kalan banna, n'i bɛ taa uruku la, k'i bolo fila kɔrɔta k'o bila i kama hakɛ la ou bien i kama fila hakɛ la ou bien tilo fila hakɛ la, sunna don. Nin ye yɔrɔ filanan ye. Yɔrɔ sabanan, n'i bɛ wuli ka bɔ kunbelemina la, i wulitɔ ka bɔ kunbelemina la, n'i wulila k'i bolo fila kɔrɔta i kaman fila hakɛ la ou bien tilo fila hakɛ, sunna don. Nin ye yɔrɔ sabanan ye. Yɔrɔ naaninan, ni sali min ye tahiya fila ye, n'i ye tahiya fɔlɔ kɛ, n'i wulila k'i bolo fila kɔrɔta i kaman hakɛ la, i kaman fila hakɛ la ou bien tilo fila hakɛ, sunna don. Donc bolo kɔrɔtali, bolo fila kɔrɔtali nin yɔrɔ naani na sali la, sunna de don, wajibi tɛ. Hali ni mɔgɔ min y'i tugu k'a to yen, i ka sali ka kɛnɛ, foyi t'i ka sali la, mais i bɛ manqué sunna in baraji de la. An bɛ min fɔ kɔnɔ, ni wujura tɛ, ni darura tɛ, a ka ɲi, ɲuman ɲɛ dɛ, i k'i bolo fila kɔrɔta nin yɔrɔ naani na, sunna de don, wajibi tɛ. Dɔ tun bɛ yan de. Ko nafila walaha sali bɛ damina wagati juma? Walaha sali bɛ damina ni tile bɔra qira rumuhi, ni tama nun kala hakɛ. Dɔɔnikɛbagaw y'a jate minɛ, ni tile bɔra ni 15 minutes ye dɔrɔn, walaha sali wagati daminɛna. Misali la, n'u ko tile bɛ bɔ 6 heures pile, 6 heures 15, walaha sali wagati daminɛna. Walaha sali wagati dan ye ila qubeyili juhuri, fo ka taa sali fana magɛn na. Maana ni tile jɔra sankaba samancɛ la, awa, walaha sali wagati banɲene o de. N'a jɔra sankaba camancɛ la dɔrɔn, walaha sali wagati banna. Donc a y'a ta depuis ni tile bɔra ni 15 minutes ye ka taa fo ni sali fana wagati ka surunya ni miniti 10 ou bien miniti 15, ni an ni sali fana tora o la, walaha sali wagati banna. Walaha sali wagati ɲuman, o ye de hina taramadul fisal, waati min ɲaamɛ denni ni a bɛ tile kalaya sɔrɔ, n'a ayiwa a jɔra bɛlɛ kan, ni a bɛ bɛlɛ kalaya sɔrɔ, donc a sen na, ou bien dɔɔnikɛbaaw ko n'a bɛ tile kalaya sɔrɔ a farikolo la wagati min, ko walaha sali wagati ɲuman ye o de. Maana 10 heures, 11 heures n'a ɲɔgɔnnaw, walaha sali wagati ɲuman ye o de. Mais sinon wagati y'a ta depuis ni tile bɔra ni 15 minutes ye. Bon, ko dɔ ko a bɛ ale b'a ka lahiya kantigɛ dɔrɔn, lahiya kantigɛ wagati ko a ye ji yira a la. Bon, ko dɔ ko ayi, lahiya, ayiwa, depuis kɔnɔ a ye dumuni minnu, ji minnu min, o de don, a kantigɛ wagati ji tɛ d'a ma. Bon, nin yɔrɔ ni n ka sɛgɛsɛgɛli tɛmɛna ka kɔrɔ, mais n t'a dɔn dɔnnikɛbaaw ka fɛn sabatilen ye min ye a la. Donc n bɛ segin ka sɛgɛsɛgɛ. Ah. An ye ninnu jaabi ka kɔrɔ ka tɛmɛ ko dɔ ko ko ciden ɲa ye walimuso ta a kɔfɛ ɲaamɛ la, yala o b'a daga ɲɛ i ka walimuso ta i kɔfɛ moto la? Ciden ye muso juman, walimuso juman ta a kɔfɛ moto la, k'o tigi fɔ an ye fɔlɔ. Walimuso min ni ciden y'a ta kɔfɛ ɲaamɛ kan, a k'o tigi fɔ an ye fɔlɔ kɛ. U bɛ kuma min fɔ ko Asuma ko ciden y'a ta, ciden m'a ta. Ciden tɛmɛna, a n'a ka jama tɛmɛna Asuma la sira la, a bɛ bɔ a cɛ ka foro la, tamaro kolo minan b'a kun na, a sɛgɛnna. Asuma fana ye an ba Ayisetu balimamuso de ye, ba kelen fa kelen. Ciden ye ɲaamɛ biri ko a ka yɛlɛ. Asuma ko ale maloyala ciden ye cɛ jama min bɛ ɲɔgɔn fɛ, ani ale hakili ewa jiginna ale ka cɛ ka kɛlɛya la, ale ma sɔn ka yɛlɛ ciden kɔfɛ. Donc dɔnnikɛbaaw ko hali n'a sabatira ko ciden ye walimuso yɛlɛ a kɔfɛ, o ni e tɛ kelen ye. Ciden ye muminiw bɛɛ fa de. Ciden bɛ komi bangebaga de ye muminiw bɛɛ ye, o ni e tɛ kelen ye. Donc o la, walimuso e k'o sigi i kɔfɛ moto la, o ye haramu dɔ ye ciden ka hadisa de. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam ka dɔ la kelen kalali misɛnnin, i k'a bɔ a ta k'a sori farikolo la, bɛɛ ka dɔn dimi min b'a la, i k'o ko a k'o da kari la ka tɛmɛ i farikolo ka maga i ni i ka maga walimuso la, walimuso min magali tɛ daga ye. N y'a di salen de. An ba Asetu ko ma masatu yaddu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaddu ajnabiyatu qattu. A ko ciden bolo ma don walimuso bolo abada. K'i bolo don walimuso ma haramuyara, o bɛ banbu i kɔfɛ, o de bɛ daga ka sigi a sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, a b'a hakɛ to, o de bɛ daga ye. Hali k'i bolo d'a ma, o ye haramu ye fɔlɔ, janko ko banbu e kɔfɛ, a ka farikolo kɔrɔsilen bɛ ɲɔgɔn na. Ciden ko ana nabiyu la usafihu mara, a ko ne nabi ɲuman de, n ti n bolo di walimuso ma. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam hadisa sahalen kɔnɔ, a ko Ala ye jɛnɛya bila hadamaden kan, i b'o jɛnɛya kɛ, i seko si t'o la. A ko ɲa bɛ jɛnɛya kɛ, ɲa ka jɛnɛya ye mun ye? A ko i ka walimuso lajɛ ni damu ye. Ciden ko ɲa ka jɛnɛya don. Ciden ko tulo fila bɛ jɛnɛya kɛ, a ko tulo fila ka jɛnɛya mun ye? I ka walimuso kuma lamɛn ni damu ye, o ye tulo fila jɛnɛya ye. A ko nɛn bɛ jɛnɛya kɛ, nɛn ka jɛnɛya ye mun ye? Ka walimuso kuma ɲɔgɔnya ni damu ye. A ko bolo bɛ jɛnɛya kɛ, bolo ka jɛnɛya ye mun ye? Ka maga walimuso la. Sen fila bɛ jɛnɛya kɛ, sen fila ka jɛnɛya mun ye? Ka taama ka taa walimuso sɛgɛrɛ. A ko dusukun bɛ jɛnɛya kɛ, dusukun ka jɛnɛya ye mun ye? Ka miiri walimuso ma, ka kanu dusukun kɔnɔ, k'a ka miiri a ka jɛnɛya la i dusukun kɔnɔ. Awa, ciden ko ni nin bɛɛ ye nin kɛ sisan, a tɔ ye ɲɛfɛla ta de ima, ale na nin bɛɛ ta sabati ou bien a n'u nkalontigɛya. Wala ni ciden ko i bolo ka maga walimuso la, jɛnɛya don, a ka banbu i kɔfɛ don. Donc an bɛ min fɔ, walimuso ka ta i kɔfɛ moto la, o ye haramu de silamɛya sariya la. Ciden ka hadisa sale, o ye haramu de. Ka sigi a sen fila ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kɔrɔsɛ ɲɔgɔn na, a bɛ forote ɲɔgɔn na, o ye haramu de silamɛya sariya la. Dɔnnikɛbaaw ko darura de b'a to i bɛ walimuso ta moto la. Misali la, e bɛ moto ka kungo kɔnɔla dɔ la, i nana muso kelen na tun bɛ taama de la, a banana, a dalen bɛ, fo e de ka kɛ sababu ye ka ta ka lase dugu ma, ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Ou bien ni e y'a kelen dalen to kungo kɔnɔna la ten, minnɔgɔ bɛ se ka a faga, kungo bɛ se ka faga, kungo kɔnɔfɛnw bɛ se ka, bandi bɛ se ka sɔrɔ yen, i ka nin ta ka lase dugu ma, o y'i ka wajibi ye. Nin ye darura de ye. Donc ninnu na sugu ye darura de ye, i bɛ se ka walimuso ta. I nana dɛsɛlen na yɔrɔ la, ou bien i nana bananen na yɔrɔ la, ni e tɛmɛna kan, fitina ni danger bɛ yen, wala darura, e b'a a ta ka lase yɔrɔ la, hakili bɛ sigi yɔrɔ min, ou bien a dɛsɛra, e bɛ se ka ta ka lase yɔrɔ dɔ la. Nin ye darura ye. Mais ni o tɛ, ka walimuso ta i kɔfɛ moto la, o ye haramu de silamɛya sariya la. Bon, ko dɔ ko n'u k'olu to lagasara sali la, alimami ɲinana ka sali bange, jama ko, dɔw ko subhanallah, dɔw ko sir sir, maana i ka gunda. Bon, a y'a kan majigi ka tɔ gunda. Sali kɔfɛ, dɔw ko sujuru b'a la, dɔw ko sujuru t'a la. Kuma sahale, sujuru t'a kan, kabula t'a kan, bada t'a kan, parce que gundo ni bange yɔrɔ, yɔrɔ min kan ka bange ka bange, sunna de don. Yɔrɔ min kan ka gunda ka gunda, sunna de don. Donc ni mɔgɔ ye sunna to ye, hali n'i y'i tugu ka sunna to ye sali la, foyi t'i kan. Bon, n'i ɲinana sunna kɔ, foyi t'i kan. Yɔrɔ min kan ka gundo, i ɲinana ka bange, baada t'i la, kabula t'i la, i bɛ se k'i tugu yɛrɛ, parce que a sabatira Abu Qatada ka hadisa dɔ la ko ciden sallallahu alaihi wasallam ko a tun bɛ sali fana sali ni olu ye, o ye min na ahayana le aya, ko wagatiw dɔ la a b'a kan ni aya kɔrɔta, an bɛ aya min a la. Wagatiw dɔ la a b'a kan ni aya kɔrɔta, an bɛ aya min a la. Donc o la, dɔnnikɛbaw ko ninnu kosɔn, bange yɔrɔ la ka bange, sunna de don. Gundo yɔrɔ la ka gunda, sunna de don. Yɔrɔ min kan ka gunda, i ɲinana i y'a bange, ou bien yɔrɔ min kan ka bange, i ɲinana i y'a gunda, kabula t'i la, bada t'i la. U ko a sabatira fana Abubakar Sidiq min ye futuri araka laban, sɛbaw y'a mɛn a la araka laban kɔfɛ, fatiha kɔfɛ, rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Abubakar Sidiq delila ka nin kalan futuru araka laban, a bɛ gunda de, a delila ka nin kalan, u y'a mɛn a la. Wala dɔnnikɛbaw ko gundo ni bange yɔrɔ, donc kabila t'i ka yɔrɔ la, bada t'i ka yɔrɔ la, olu ye sunnaw de. Ah. E ko i mun i ka mun dɔn o ko ale binankɛ, a fanincinin, ko a bɛ ale ci a ka sara, a bɛ sara wari minnu na, a bɛ ale de ci ko a ka taa a ka sara minɛ. N'ale taara a ka saraw minɛ, a b'a fɔ ale k'u mara, ko ale b'u mara. Ko wagatiw dɔw la, a bɛ wariw dɔ fana ci a ma ko a ka taa o wariw fana ta k'u fara a ka wari in kan ye, k'u mara ye. Ko ale nana don kosa in na ko a bɛ juye kɛ. Bon, maana a bɛ juye kɛ ka wariw sɔrɔ, a b'u di ale ma, a bɛ maraba kɛ cogo di? Bon, nin sugu n'a y'a sɔrɔ a ka wari baara cogo halala, wari sɔrɔ cogo b'a bolo, o ye halalaw ye, wari sɔrɔ cogo b'a bolo, o ye haramu ye, dankaniya t'e bolo k'o bɔ ɲɔgɔn na. E b'a ka wariw ninnu mara ni halala yɔrɔ ye, e b'a ka wariw ninnu mara ni lesiri ye, halala ye. Dɔnnikɛbaw ko mɔgɔ min ka wari ɲagambilen don, halala baara, haramu la b'a la, an t'u dɔn k'o bɔ ɲɔgɔn na. E b'a ka, hali n'a ye cadeau di e ma, e b'a dun ni halala yɔrɔ ye. Bon, a ka marali yɔrɔ fana la, e b'a ka wariw mara ni halala yɔrɔ ye. Ni e yɛrɛ ye haramu yɛrɛ jaati min dɔ sa, wala n'i bɛ se k'a yira a la ni kodɔn ni nɔgɔya ni keguya ni cogoya dɔ ye ko a yɛrɛ k'o to a yɛrɛ bolo, a kɔrɔ a k'o du, ou bien a ka fɛɛrɛ kɛ ko o bila yɔrɔ wɛrɛ a kɛrɛfɛ, n'a mako b'a la k'a ta, i b'o f'a ye ni hakili ye, a b'o kɛ. O ye de ni ye min jaati dɔn ko nin ye haramu ye, pour i kana dɛmɛ kojugu la. Mais n'i to o dɔn, halala baaraw b'a bolo, haramu baaraw b'a bolo, e y'a e b'a ka wariw mara ni halala sira ye, han. Bon, nin ye min ɲininka ko Ko dɔw ko ni jamu sali fila bɛ fara ɲɔgɔn kan, ko dɔw ko ŋaniya y'a sarati ye. Maana sani alimami ka don sali fɔlɔ la, ani jamu ŋaniya ka don sali fɔlɔ la. Mɛ n'a ni jamu ŋaniya ma don sali fɔlɔ la, sali fɔlɔ kɔfɛ dɛ, jamu sababu nana ko a tɛ daga ka jamu kɛ. San'an ka se nin ɲininkali jaabi ma fɔlɔ, an bɛ min fɔ, samaya dontɔ don jamana kɔnɔ, alimamiw ka siran Ala ɲɛ. Alimamiw, a ye siran Ala ɲɛ dɛ. Jama ka pereso kana aw tɔ ko a bɛ sali fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan ni sanji ye, sanji min tɛ jamu kun ye. Jama ka pereso kana aw ta ko a bɛ futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan ni sanji ye, sanji min tɛ jamu kun ye. Masuula b'aw kan, ɲininkali b'aw ɲɛ lahara dɛ. O de y'a to ciden ko yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum fa in aqtau falakum alayhim. Ciden ko alimamiw bɛ salli ni aw ye. Ni alimamuw ka salli ɲana, u ye sababa sɔrɔ salli la, baraji bɛ aw ye, baraji bɛ alimamuw ye. Mɛ ni alimamu e katawura salli la, ciden ko junubu bɛ alimamiw kan, aw jama ka baraji b'aw ye. Alimami, masula b'aw kan, a ye siran Ala ɲɛ dɛ. Dɔnnikɛbaaw ko salli ka saratiw la, ka jɔsenw la, ko salli ka sarati min ka gɛlɛn ni ka salli sarati bɛɛ ye, o ye ka salli salli a waati la. O de y'a to salli ka sarati caman bɛ yen, o bɛ se ka bin ni salli wagati kɔrɔsili ye. A bɛ se ka bin ni salli wagati kɔrɔsili ye. Mun na u ko hadamaden ni janaba bɛ e la sisan, hadamaden ka janaba ko ka salli, seniya tɛ salli sarati ye wa? Mɛ ni janaba bɛ e la sisan, ji ma sɔrɔ, e yɛrɛ b'a dɔn n'i ma ko ka salli wagati bɛ tɛmɛ, silamɛ sara ko i ka mun kɛ? Han, i bɛ tayamamu kɛ. Janaba koli binna ka bɔ i kan nin yɔrɔ la mun na? Salli wagati kɔrɔsili kosɔn. Salli ka sarati caman bɛ bin salli wagati kosɔn. Ale de ye ayiwa salli ka saratiw bɛɛ gɛlɛma min ka bon n'a bɛɛ, min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye, o ye wagati ye dɛ. Alimami, a ye wagatiw kɔlɔsi. O de y'a to Ala ko wa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta. Ala ko a ye salli nata cogo la, a k'a dɔn salli inna salatan kanati wa aqimu salata inna salata ha kanat kitaba mawquta kanat alal mu'minina kitaba mawquta. A ye salli nata cogo la, salli nalen a cogo la, wajibi de don, farida de don mumini kan, ka wagati in fana ye farida de ye kan. Umar ibn Khattabi ko, a ko ni mɔgɔ ye salli salli a wagati ɲɛ, a ko kabayira junubu don. Dɔnnikɛlaw bɛnnen b'a kan k'i tugu ka salli salli a wagati ɲɛ, ka salliw fara ɲɔgɔn kan, fara ɲɔgɔn kan sababu tɛ, ka salli salli a wagati ɲɛ, kabayira junubu de don. Awa, dɔnnikɛbaaw fana ko ni mɔgɔ min ye safo sama ka fara futuri kan ka jamu kɛ, jamu kun tɛ salli, min ye safo salli, o tiɲalen don, a m'o salli a wagati la dɛ. O de y'a to delila ka bonbaji ɲininka ko alimami dɔ ye jamu kɛ misiri la sanji dɔ kosɔn, ye sanji in cogo fɔ a ye. Bonbaji ko alimami ni jama jama misiri jama bɛɛ ka sagin u ka salli kan. N'i ye salli fana, i ye lasara sama ka fara kan ko jamu ko sanji, sanji min tɛ jamu ko ye, a ka lagasara ma sa dɛ. A ka nin faamu dɛ. Sanji min b'a kɛ, ayiwa, n'i ye majahabu yɛrɛ lajɛ, Abu Hanifa ka majahabi kɔnɔ jamu tɛ pewu ni Arafa ni Mujilifata tɛ. Abu Hanifa ka majahabi la jamu tɛ pewu fo jamu min bɛ kɛ Arafa ni jamu min bɛ kɛ Mujilifata. Ahmada bun Hanbali ka majahabi la sali fana ni lasara bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'a darura gɛlɛn nana, futuru ni safo bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni a darura gɛlɛn nana. Shafayi ka majahabi la safo ni futuru bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, mɛ sali fana ni lasara tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko sanji. Imamuna Maliki ka majahabi la Futuru ni safo bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni sanji ye, ni sanji min giriyara. Mais Maliki ka majahabi la, salifana ni lasara tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko sanji. Mais jamana kɔnɔ, minnu b'u danbe ka taa malikiya ma dɛ, olu de bɛ sali fara ni lasara fara ɲɔgɔn kan ko sanji nana. Nɔgɔya ɲininaw de don koyi, majahabi maliki tugubagaw tɛ. O de y'a to dɔnni kama ko man tatabba rukasu fagadi tajandaga. Ni mɔgɔ min kɛra diina la de, nɔgɔya bɛ yɔrɔ min dɔrɔn ni k'o ta, hali n'a y'a sɔrɔ o nɔgɔya ye kataw de, e ye jindigi de, e ye munafaki de. Dɔnnikɛbaaw ko sanji min bɛ kɛ sababu ye ka jamu kɛ, sanji min ka ca kosɛbɛ, a bɛ a ka ca, n'i bɔra a kɔrɔ ni i fini bɛ ɲigin, u bɛ sanji nana, yɔrɔ bɛɛ bɔgɔ nɔɔni lɛ, yɔrɔ bɛɛ ji, yɔrɔ bɛɛ bɔgɔ nɔɔni lɛ. Dɔnnikɛbaaw ko misali la, ni sanji min kɛra sababu ye ka hadamadenw u ka diɲɛ ɲɛnamaya ta kana sagi tigɛ u bolo, mɔgɔw tɛ se ka taa suguw la sanji bolo, mɔgɔw tɛ se ka taa kalanyɔrɔw la sanji bolo, mɔgɔw tɛ se ka taa u ka forow la sanji bolo. Ni sanji ye an ka diɲɛ circulation tigɛ, sanji min y'o tigɛ, donc o sanji b'a daga an ye fana an ka saliw fana fara ɲɔgɔn kan, an ka saliw fana fara ɲɔgɔn kan, parce que a y'an ka diɲɛ ko yɛrɛ tigɛ kaban. Donc o dagara saliw ka fara ɲɔgɔn kan o sanji sugu kama, o ko sugu kama. Mais anw ta, aw bɛ jamu kɛ, foyi ma tigɛ a ka diɲɛ circulation na. U na jamu kɛ misiri la sisan, dɔ na wuli, a na taa fo ka taa sugu la ka taa ka sanni feere kɛ, ou bien a na taa ka wari dɔ ta fo yɔrɔ jan. Ɛ, o jamu kun ye mun? Musaka b'o la? Est ce que degun bɛ aw kan o la? Jamu kun ye degun de. Ni degun min kɛra sababu ye k'a ka diɲɛ circulation tigɛ, o degun bɛ kɛ sababu ka sa ewa saliw fana fara ɲɔgɔn kan. Ɛ, ni aw ka diɲɛ ewa sanji ma kɛ kɛ degun ye si la, a ma kɛ degun si, aw ma degun si ye a ka diɲɛ kow la, aa, degun don sali dɔrɔn de la. E bɛ sugu la, ni e ye jamu kɛ ka sali fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan sisan, i b'i ka circulation la, i bɛ taa minɛn ta yɔrɔ fɛ ka na n'a ye bitigi la, i bɛ taa minɛn san ka na n'a ye bitigi la, e bɛ taa ayiwa sali fana lasara fara ɲɔgɔn kan ka taa i ka circulation tɔ kɛ i ka sugu ni i ka sanni feere la. Sira la ɲɛ, e m'i ka diɲɛ ko gɛlɛya ka tɛmɛ sali kan sisan, k'a sɔrɔ i dara sali in de kama. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, e dara bato de kama. Mais aw y'a ka diɲɛ ko yɛrɛ de gɛlɛya ka tɛmɛ bato kan. A ye siran Ala ɲɛ. Ciden ma deli ka jamu kɛ sanji kama bara, hadisa ma sabati. Ciden sallallahu alaihi wasallam, juma don, a ye kutuba kalan, a bɛ minbari kan, dɔw nana ko ciden, n'i ma duwawu kɛ, sɛnɛkɛfɛnw bɛɛ jara dɛ, daabaw halakira, siraw tigɛra, ji tɛ. Ciden ko allahumma aghsina, allahumma aghsina. A y'a to minbari ka duwawu kɛ, sanji y'a damina. Depuis ciden bɛ minbari kan, sanji y'a damina fo a juma kunɲɔgɔn, Madina sanji ma tigɛ. Su ni tile ji bɛ jigin, a bɛ suuru dɔrɔn. O y'a sɔrɔ olu ka yɔrɔ fana a bɛ bɔgɔ, gɔtɔrɔ ko tɛ, betɔn ko tɛ, a bɛ bɔgɔ, bɔgɔsow de don. A dɔw yɛrɛ, i ka so bɛ ji suuru i kan. Juma ye dɔgɔkun kelen de kɛ nali la. Dɔgɔkun filanan, ciden yɛlɛlen minbali kan, cɛ nana, ayiwa, ko ciden, n'i ma Ala deli ji in ka jɔ, sow binna dɛ. Ciden ko allahumma hawalayna wala alayna. A ko Ala, ji jigin an kɛrɛfɛla kungo kɔnɔna la, i kana jigin Madina kɔnɔna la. U bɔra dɔrɔn, y'a sɔrɔ ji bɛ jigin Madina fan bɛɛ la, mais Madina kɔnɔna ji tɛ jigin. Dɔgɔkun kelen plein ji bɛ na, mais ciden ma jamu kɛ. A ma sabati ko ciden ye jamu kɛ. Ayiwa, u bɛ taa hadisa min fɔ n'i ko jamu ka jamu kɔlɔsi, u bɛ taa hadisa min ko ko Bunabasi ko ciden ye sali fana ani lasara fara ɲɔgɔn kan, a ye futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan, bila kawfi wala safari, ko a ye sali fana lasara fara, a ye futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan, ko siranya tɛ, taaman tɛ. Ɛ, u ko Bunabasi la, ciden ye nin kɛ mun ya? Ko li alla yuharija ummatahu, ko a ye nin kɛ pour ka degun bɔ a ka mantɔnw kan. Dɔnnikɛbagaw ko nin hadisa, musikila caman de bɛ nin hadisa la. Hadisa sahalen dɔ de don ko, mais musikila caman b'a la. Musikila fɔlɔ ye mun ye? Ko Bunabasi ciden fatura ka Bunabasa to san 13. I b'a sɔrɔ Bunabasa ka hadisa caman bɛ yen, a b'a mina mɔgɔ wɛrɛ de la min y'a mina ciden na. Ko i b'a sɔrɔ Bunabasa wagati a tun a fitinin de tun don, ciden ye jamu kɛ kun dɔ kama, Bunabasa m'o kun de dɔn. Sinon jamu in ma kɛ ten dɛ. I b'a sɔrɔ ciden y'a kɛ kun dɔ kama, Bunabasa m'o kun dɔn. O de y'a to Imamuna Maliki ani ewa Safayi, olu ko o jamu kɛra sanji de kama. Dɔw ko ayi. Kuma filanan, o ko Bunabasa ye min fɔ ko ayiwa a ma kɛ siranya kama, a ma kɛ ayiwa taama kama. Ko dɔw ko ko sanji in kɛra, ayiwa jamu in kɛra ko bana de tun bɛ Madina, aliwabaw, ko bana dɔ de tun bɛ Madina, ko jamu in kɛra o de kama. Sabanan, o ko Bunabasa ka hadisa ko jamu suriya, jamu suriya, ko ciden y'o de kɛ sali fana lasara, k'o de kɛ futuri safo, ko ani jamu tɔ tɛ kelen ye dɛ. Jamu suriya ye mun ye? Ko ciden ye sali fana bila de fo sali fana wagati laban, lasara wagati fɔlɔ, a y'o fara ɲɔgɔn kan. Ko a ye futuru fana yagaruya fo futuru wagati laban, safo wagati fɔlɔ, a y'o fara ɲɔgɔn kan. A bɛ salira sali wagati la. Dɔw ko ko hadisa in ye nin saba tɛ nin ye wa. Naaninan, ayiwa min ye Bunbaz, a ko ni hadisa ye hadisu mutasabi, a ko ni hadisa ye mutasabiha de ye. Ni min kɛra mutasabiha ye, an b'a bila muhakama de kan. Muhakama ye mun ye? Aya minnu bɛ yen, hadisa sale minnu bɛ yen ko sali kana sali n'a wagati ma se, an bɛ ni hadisa bila olu de kan pour isikalatu min b'a la, ɲagami min b'a la, an ka bɔ a la. Mutasabihu de don. An bɛ hadisa in bila hadisa minnu kolo minnu ye muhakamaw ye, n'u y'a jɛya n ye ko a tɛ daga sali ka sali a wagati n'a ma sali, a tɛ daga sali ka sali a wagati ye ni darura gɛlɛnw tɛ, an bɛ ni hadisa bila olu de kan. Mutasabihu don. Nin tɛ naani ye wa? Duurunan, Turumiji ko tuma min a ye ni hadisa bɔ, a ko dɔnnikɛbagaw bɛɛ bɛnna la ka baara to yen ni ni hadisa ye. Dɔnnikɛbaga fan caman ba baara kɛ ni ni hadisa ye. Dɔnnikɛbaga fan caman u bɛ ma baara kɛ ni hadisa in ye. U ko parce que mutasabiya. Dɔw ko yɛrɛ ko hadisa in ye mansugu de ye, ko a tuselen don. Donc nin ko bɛɛ bɛ hadisa min nɔfɛ, e k'i yɛrɛ kɔlɔsi. Muhakamaw bɛ i ka taa olu ma, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi. Donc an bɛ min fɔ alimamiw ye kunnandiya la, a ye siran Ala ɲɛ dɛ. A filɛ ka tulonkɛ min kɛ, n'a bɛ ka tulonkɛ min kɛ ni mɔgɔw ka diinɛ ye, ka mɔgɔw ka saliw tiɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ dɛ. Ɲininkali b'a ka lahara dɛ. Futuru ni ewa sali fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan, jamu kun tɛ. Futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan, san y'a fin dɔrɔn u bɛ sali fara ɲɔgɔn kan. Imamuna ka Maliki ka Maliki ka majaabi, a ko jamu tɛ kɛ sanfi kama, jamu tɛ kɛ sanfi kama. Tuma min dɔnnikɛbaaw y'a sɛgɛsɛgɛ, kuma fila, dɔw ko ni sanji san y'a fin an bɛ jamu kɛ, dɔw ko an tɛ jamu kɛ. Imamuna Maliki b'a ka de sanfi jamu tɛ k'a kama, ko kuma salen y'o de. Dɔnnikɛbaaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ, jamu tɛ kɛ sanfi kama dɛ. Imamuna Maliki ko n'a ye jamu kɛ sanfi kama, a ye futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan, san ma kɛ nabaga ye, a ko a ye sagɛ safo kan. Safo ma ɲɛ dɛ, a ko a ka saga kan dɛ. Donc sanfi jamu tɛ k'a kama dɛ, fo sanji kana de, a ka caya fana, a bɛ boli bɛ gɛlɛya mɔgɔw ye, a ka caya, o la an bɛ jamu kɛ. Aa, ni mɔgɔ dɔ y'a fɔ ni san y'a fin sisan, n'an ma jamu kɛ, ni mɔgɔw taara u ka so kɔnɔ, ni san kɛra nafɛ ye, mɔgɔ bɛna misiri la, an b'a fɔ hɔn, ciden y'o fana, o fana sabatira ciden bolo. Ni san y'a fin, an tɛ jamu kɛ. Ni mɔgɔ taara u ka so kɔnɔ, sanji kɛra nafɛn ye, safo wagati y'a sɔrɔ sanji b'a kɛ ka na, sali welela, n'a bɛ sali wele, a b'a fɔ sallu fi buyutikum, a b'a fɔ jama ma ni sanji bɛ dugu ma, an ye futuru sali, a y'a sɔrɔ sanji ma damina, futuru kɔfɛ an carila, sali y'a damina, safo wagati, sali wagati y'a sɔrɔ sanji b'a kɛ ka na, mɔgɔ minnu bɛ misiri la, wasa bɛ don olu la, aw ka safo sali. Minnu b'u ka so kɔnɔ, sanji bɛ dugu ma, bɔli tɛ se ka kɛ, bɔli ka gɛlɛn, sali welela k'a fɔ sali wele kɔnɔ, a ye sali ka so kɔnɔ, u bɛ sali u ka so kɔnɔ. N'a nana minnu, n'a y'a sɔrɔ minnu nana misiri la, olu bɛ sali. Donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye, bilasirali kɔnɔnajɛya alimamiw ye, mɔgɔw b'a fɔ ko pression de bɛ kɛ i kama. Ayiwa, dɔnnikɛbaaw ko hali ni sika nana yala nin sanji ye jamu kun ye ou bien jamu kun tɛ, u ko lesiri la kana jamu kɛ ni sikara. Ni sikara nin ye jamu kun ye ou bien jamu kun tɛ, lesiri ta dɛ, kana jamu kɛ dɛ, kana jamu kɛ. Ayiwa, alimami e bolo ni jamu kun tɛ, jama ko i ka jamu kɛ, kana jamu kɛ jama ka pression kama dɛ. Kiyama ɲininkali b'i kɛ i ɲɛ. I janto yɛrɛ la, i ka siran Ala ɲɛ. Wala jama bɛ hakɛ to, waati tɛmɛ, an bɛna ka ɲininkali la. Donc ka ɲininkali surunya, bon, ni jamu kun bɛ ko fo alimami ni jamu ŋaniya ka don, kuma sahalen tɛ, kuma sahalen tɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ sali wagati fɔlɔ jamu kun tɛ, a bɛ tila futuru la dɔrɔn, sanji y'a a damina, ji ka ca fana, a bɛ se ka safo fara kan hali naani. Ayiwa, jamu ŋaniya ma don futuru la. Ciden sallallahu alaihi wasallam, tuma min a ye jamu kɛ Arafa, a ye sali fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan. Bilali ye sali de wele. Ciden m'a fɔ mɔgɔ si ye ko an bɛna sali fana ni lasara fara ɲɔgɔn kan, a m'a fɔ mɔgɔ si ye. Tuma min Bilali ye sali wele, u ye sali fana sali, ciden ko sali jɔ, u ye lasara sali. A m'a fɔ mɔgɔ si ye ko jamu bɛna kɛ. Ayiwa, Muzilifata, tuma min ciden ye futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan, Bilali ye futuru de wele, a ye sali wele. Ciden m'a fɔ mɔgɔ si ye k'a fɔ an bɛna futuru ni safo fara ɲɔgɔn kan, a ka ŋaniya, a m'a fɔ mɔgɔ si ye. Bilali ye sali de wele, ye futuri sali. Futuri salilen kɔfɛ, a ko a ka sali jɔ, u ye safo sali. Donc ŋaniya t'a sarati ye. Ni jamu kɔni darura, ni jamu kun nana dɔrɔn, a bɛ jamu kɛ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko min ye takbiratul ihram, o ye mun ye? Kabaru fɔlɔ, n'i bɛ don sali la, kabaru fɔlɔ, k'i tɛgɛ fila kɔrɔta kabaru fɔlɔ nɔfɛ, sunna don ou bien wajibi don? Kabaru fɔlɔ in yɛrɛ kuma tɔ ka dɛ, o ye urukunu de, o ye sali jɔsen de. N'i ma kabaru fɔlɔ kɛ, i ma don sali la, kuma tɔ ka dɛ. Maana k'i bolo fila kɔrɔta kabari fɔlɔw nɔfɛ, o bɛ cogo di? Sunna de don. Bolo fila k'a kɔrɔta kabaru kɔlɔw nɔfɛ, bolo fila kɔrɔtali ye sunna de ye, o tɛ wajibi ye. O bolo kɔrɔta ye sunna ye sali la yɔrɔ naani. Kabaru fɔlɔ, n'i b'a kɛ k'i bolo fila kɔrɔta k'o bila i kama hakɛ la ou bien tilo fila hakɛ la, sunna don. Nin ye yɔrɔ fɔlɔ ye. Yɔrɔ filanan, ni kalanna, kalan banna, n'i bɛ taa uruku la, k'i bolo fila kɔrɔta k'o bila i kama hakɛ la ou bien i kama fila hakɛ la ou bien tilo fila hakɛ la, sunna don. Nin ye yɔrɔ filanan ye. Yɔrɔ sabanan, n'i bɛ wuli ka bɔ kunbelemina la, i wulitɔ ka bɔ kunbelemina la, n'i wulila k'i bolo fila kɔrɔta i kaman fila hakɛ la ou bien tilo fila hakɛ, sunna don. Nin ye yɔrɔ sabanan ye. Yɔrɔ naaninan, ni sali min ye tahiya fila ye, n'i ye tahiya fɔlɔ kɛ, n'i wulila k'i bolo fila kɔrɔta i kaman hakɛ la.